anga jamana kuntigi folo no yi anfaye alama hinna na baba Modibo Keita kaka yafa ama atara ka kuma kan munu to akɔ no yi menkan yi ani ajenyo fanata ani mɔgɔ de be ni olu tile ni atle bɛna olu ye seria munu kuma munu fɔ akɔ kunkan an b'o kuma u k'olu bɛɛ lajɛlen dalaminɛ an ka si min kan na ni o ye bamanankan ye o kama ka baro in lase aw ma baara bokum ale ye jagokɛla ye a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako ma yan bita an bɛna kana laseli dɔ k'o kɛ laseli min ni Modibo Keita ni a nana kana o kɛ kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni san 1958 o nɛnɛba kalo n'o ye san kalo 11 na o tile 24 nan don ye ni o bɛnna fɛnɛ Sudan jamana o bangeli ma wala Mamadou Fofana Kadhafi e ka alajasa angata. Et 2 jours plus tard, M. Modibo Keita, député maire de Bamako, faisait à la presse la déclaration suivante. Ani tile fila o tɛmɛnen kɔfɛ an balimakɛ Modibo Keita ni ale wasaden ye sigida ɲɛmɔgɔ don fana n'an ko ma ko député maire Bamako yan a ye ni laseli in kɛ kunnafonidilaw ɲɛna. La République soudanaise est née le 24 novembre 1958. San 1958 o nɛnɛba kalo ni o ye san kalo 11 na tile 24 nan don ye Sudan jamana bangena. Il reste à réaliser l'unité africaine. A tɔ tora ka golofina ka kelenya ka o waleya. L'Afrique se trouve à une croisée de chemin décisive pour son avenir. Farafina bɛ sira kunbɛn de la min nafa ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin a ka siniɲɛsigi ma. Sera-t-elle orientée vers la balkanisation ou au contraire vers la recherche de son unité? Yala a na ɲɛsin farafarali ma wa walima o bɛɛ kɔfɛ ka ɲɛsin a ka kelenya ma. Sera-t-elle une poussière de petits États préoccupés par leurs problèmes et leurs difficultés internes? Yala a na kɛ gɔngɔ ye gɔngɔ minnu ni o bɛ jamana fitininw kofɔ minnu ni olu kunna sirilen don ni u yɛrɛw ka gɛlɛyaw ye ani u ka kɔnɔna degunw ye. Au point d'être obligé d'aller à l'aventure. Ka gɛlɛya se kundama ma kundama min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka taa ni u ye kunfɛ yaala la. De chercher d'autres voies qu'ils auraient rejetées s'ils avaient eu la ressource. Ka sira wɛrɛw ɲini u banna o sira minnu ma o nafa sɔrɔ sira min kun bɛ u bolo. De solutions que requiert leur situation géographique, leur culture. Fɛrɛ minnu min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka sigi kɛcogo la dugukolo kan fo kana se u yɛrɛw ka lɔnniyaw ma. Walima réalisant la synthèse de leur tempérament. U yɛrɛ bɛ cogo min na ka sɛnsɛnni kɛ ka a ɲɛsin o ma. Brisant le mur des préventions. Fɛn minnu bɛ u bali ka kunbɛnni kɛ ka o balinanko wuli ka bɔ yen. Plaçant les préoccupations locales dans un contexte plus large. U ka sigida kunnasiri ko minnu bɛ yen ka olu don hukumu kɔnɔna na hukumu min ni o kɛnɛ fɛrɛlen don kosɛbɛ. Permettre de trouver à celle-ci des solutions satisfaisantes. O bɛ kɛ sababu ye o gɛlɛya minnu filaw ye ka fɛrɛw sɔrɔ u la fɛrɛ minnu bɛ lawasali kɛ. Grâce à la solidarité des États. Ka sababu kɛ jamanaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye. S'acheminera-t-elle alors? Yala a na I kunsin o la. Vers la réalisation de son unité. A ka kelenya o waleyali ma o la wa. L'affirmation de sa personnalité. Walima a ka yɛrɛya jirali. Les 2 objectifs offerts à l'Afrique sont politiques. O kun tɛ n'a fila minnu filɛ o ye o bɛ farafina ka ɲɛmɔgɔ di a ma politikiko nasira fɛ. Ils s'inscrivent l'un. Kelen bɛ yen o bɛ don hukumu min na. Dans la série des buts atteints. O ye kuntilennaw ye kuntilenna minnu ni o bɛ tali kɛ laɲiniw sɔrɔlenw na. Autant donc toute mission aux formations politiques. O kɔrɔ ye k'a fɔ ko cidenya fɛn fɛn de bɛ yen minnu bɛ taa ka a ɲɛsin labɛn ma politikiko nasira fɛ. L'autre. Tɔ kelen dɔ. Dans le sens de l'histoire. O bɛ don dɔ fɔ tariku o tagabolo fɛ. Et entretenant le dynamisme des organisations politiques. Wa a bɛ kɛ sababu ye fana ka galabuw ka o don tɔn minnu ni olu bɛ politiki kofɔ. À l'immobilisme rétrograde s'oppose l'action source de progrès. Kɛwale min bɛ yen ni o bɛ ɲɛtakun kofɔ o bɛ kɛlɛli kɛ ka a ɲɛsin to nɔna ma to nɔna min ni o bɛ an lasegin kɔfɛ. Les leaders africains. Farafina ɲɛmɔgɔw. Sont placés devant leur conscience et leurs responsabilités. Olu bilalen don u ka jɔyɔrɔ fali o kow ɲɛkɔrɔ ani u yɛrɛ ŋaniyaw ɲɛkɔrɔ. À la postérité et à l'histoire. O bilalen don fana u bɔnnaw ɲɛkɔrɔ ani dɔfɔ yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. Ils auront à répondre de leur gestion. U mana mara min kɛ u bɛna jaabili de kɛ ka ɲɛsin o ma. Quant à nous du Soudan. An minnu ye Sudankaw ye. Nous sommes africains. An ye farafindenw ye. Farouchement africains. An ye farafindenw ye fo ka se a dan yɛrɛ yɛrɛ de la. Nous ne concevons pas l'évolution de nos États dans la communauté franco-africaine en dehors d'une communauté africaine. An tɛ an ka jamanaw ka yiriwali an tɛ o faamuya kulu kɔnɔna na kulu min ni o bɛ Faransi ani farafina kofɔ.
ko o kɛ kulu kɔfɛ kulu min ni o bɛ farafina bɛɛ lajɛlen de ko fɔ. Il est difficilement concevable A ka gɛlɛn kosɛbɛ sɔn ka kɛ a ma de créer l'Eurafrique ka olu ka farafina ladan sans le relais indispensable de l'Afrique. ka taa sɔrɔ fɛn min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka farafina lata ɲɛfɛ ka taa sɔrɔ o ma ladan. Comment? Cogo jumɛn na? L'interdépendance serait la règle d'or du XXe siècle? ɲɔgɔn dɛmɛ o na kɛ tagabolo ye sariya jɔnjɔn ye min bɛ fagarɔ kɛ muganan ko fɔ ni o ye san 100 muganan ye. Pour les peuples d'Europe, les peuples de France et les peuples d'Afrique? Ka a ɲɛsin farajɛla gun jamana kɔnɔdenw ma farafina jamana kɔnɔdenw ani farajɛla jamana kɔnɔdenw. Elle ne le serait pas pour les peuples d'Afrique? Nga a tɛna kɛ o ye farafindenw ta fan fɛ. La fraternité entre la France et l'Afrique. Badenya farafina ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ. Miroir dans lequel nos peuples unissent. O ye dugale min kan an ka jamana kɔnɔdenw minnu kɛlen don kelen ye. Sourit à l'avenir. Olu bɛ ɲagali siniɲɛsigi ko la. Ne pourrait-elle pas être une réalité plus vivante? Yala o tɛna na kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ min ni o ɲɛnama don kosɛbɛ wa? D'une part entre Dahomey, Ivoiriens, Mauritaniens, Nigériens, Sénégalais, Soudanais, voltaïques. Fɔlɔ Dahomeykaw olu ni ɲɔgɔn cɛ, Côte d'Ivoirekaw, Mauritanienkaw, Nigerkaw, Sénégalkaw, Sudankaw, Haute-Voltakaw. Et d'autre part Ani fan wɛrɛ fana fɛ. entre Congolais, Gabonais, Oubanguiens, Tchadiens. Congokaw, Gabonkaw, Ubangikaw, Tchadikaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. La loi universelle des grands ensembles. Diɲɛ sariya minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ jamakulubaw la. Qui impose à des pays opposés par plusieurs siècles de guerre. O b'a wajibiya jamanaw kan jamana minnu ni olu bɛ ka ɲɔgɔn fadenya kɛlɛ sababu la kɛlɛ min tora sen na fo ka san 100 sigiyɔrɔma caman kɛ. Une unité économique. Kelenya min bɛ sɔrɔ ko fɔ. Préludant à une unité politique. Ni o bɛ kɔn politikiko kelenya ɲɛ. Ne serait-elle pas valable sur le sort d'Afrique entre des pays étroitement liés? Yala o tɛna na se ka kɛ farafina o dugukolo kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu ni olu sɔgɔnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Par la race, la culture, les intérêts et la lutte commune pour la libération nationale? Ka sababu kɛ siyako ye lɔnniko ye nafasɔrɔ siraw ani kɛlɛ minnu bɛ yen ko olu bɛ ka kɛ walasa jamanaw ka se ka kanabila. Ce n'est pas pensable. Fɛn tɛ k'a fɔ ko sɔn bɛ kɛ min ma k'a bɛ tɛmɛ. Nous, anw Africains du Soudan, ni an ye Sudan farafinw ye nous avons opté an ye sugantili kɛ pour les fédérations des États d'expression française. ka ɲɛsin jamanaw olu farali ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye minnu ni olu bɛ faransikan fɔ. Nous nous sommes résolument engagés dans la voie de la construction de ces fédérations. An ye a latigɛ ka layidu ta ko an na sira ta sira min bɛ tali kɛ o fara ɲɔgɔn kan kulu jɔli ko la. Aucun obstacle, Balinanko fosi, aucune difficulté gwɛlɛya fosi ne saurait entraver notre marche en avant. o tɛna se k'an ka ɲɛfɛ tagama k'o bali. Nous mobiliserons toutes les énergies, An na an fanga bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. toutes les ressources matérielles, intellectuelles et morales Nafasɔrɔ sira fɛn fɛn bɛ yen minɛnko ta fan fɛ lɔnni ani danbeko ta fan fɛ pour que se réalise dans les meilleurs délais walasa don koronin kɔnɔna na waliyali ka se ka kɛ la Fédération de l'Ouest africain et celle d'Afrique équatoriale. waliyali min bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan kulu bangeli la farafina tilebiyan fan fɛ bolo fɛ ani farafina cɛmancɛ yan fan fɛ bolo fɛ. Quelle force! Fanga jumɛn de bɛ yen Nos États de 2 à 3 millions an ka jamana minnu bɛ yen ni o mɔgɔw bɛ taa i jɔ 2 miliyɔn 2 2 miliyɔn 3 la. peuvent-ils individuellement opposer à la volonté d'hégémonie d'États de 8 à 30 millions d'habitants? Olu kelen kelenna bɛ se ka balili kɛ cogo di ka a ɲɛsin sago ma sago min ni u bɛ bɔ jamanaw yɔrɔ jamana minnu ni olu kɔnɔmɔgɔw bɛ taa i jɔ fɔ 2 miliyɔn 8 fɔ 2 miliyɔn 30 u bɔ ɲɔgɔn ko la. Pourvu de moyens financiers appréciables. Cogoɲaw bɛ yen nafoloko siratigɛ fɛ min bɛ mɔgɔ lawasa. Et qui sont les instruments Olu minnu ye baarakɛminɛnw ye de puissance européenne ou asiatique. minnu bɛ bɔ setigi jamanaw yɔrɔ minnu bɛ Europe jamana kan ani Asie jamana kan. Qui peut affirmer Jɔn bɛ se k'a fɔ que la Côte d'Ivoire ne serait pas un jour attirée par le Ghana, ko don dɔ la Côte d'Ivoire jamana ko o tɛna na sama Ghana jamana fɛ le Dahomey et le Niger par la Nigeria, ko Dahomey ani Niger ko olu tɛna na sama Nigeria fɛ et la Mauritanie par le Maroc? ko Mauritanie ka sama Maroc jamana fɛ. Si certains hommes politiques français N'a kɛra ko Faransi politigimɔgɔ dɔw bɛ yen ne se sont pas encore débarrassés du bandeau qui les aveugle, ko olu ma se hali bi musɔrɔ min sirilen bɛ u ɲɛna n'u b'u bali ka yeli kɛ u ma se ka o bɔ u ɲɛna hali bi. je ne puis résister Aw tɛna na se o la ka bali à
à la tentation de proclamer que le général de Gaulle a été le Messie pour ce qui fut l'Union française. La communauté franco-africaine sans la communauté africaine porte donc le germe de sa désagrégation. Affirmer le contraire, c'est-à-dire que la fédération africaine, c'est la sécession, c'est justifier les vues étroites de cet adage colonialiste. Dans les événements tout au long de l'histoire coloniale, on fait éclater la vanité divisée pour régner. Non. La France ne mérite pas une telle accusation. L'Afrique ne mérite pas une telle marque de défiance. ka awalima don dante folimina nindi kara dakurunya dama ye anana kana misro anga jamana kuntigi folo alela ni oye baba Modibo Keita fami forani don kama ode kerani ka baro in lase awma barabokum ale jago kelaye mini abeba makoya kuma burula Abubakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi kuma ka so Papa Désiré Mariko